Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Kayi n'a mara bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli kɛ Bamakɔ, ka foli kɛ France, ka foli kɛ Ameriki. O tɛmɛnen, ni n donna maa min gasi la, n bɛ yafa ɲini i fɛ. An ye promesse min ta aw ye k'an bɛna maana min fɔ, n'o ye dakan maana ye, dangaden ni dugawuden ka maana bannen kɔfɛ, an bɛna o daminɛ aw ye bi. E n balimaw, gɛlɛya bɛ n kan, gɛlɛya bɛ n kan, mais ni maa dɔ ta fɔr'i ye, i bɛ ɲinɛ i ta kɔ, i b'o tigi hinɛ min na. Maaw kɛcogo tɛ kelen ye. Maa dɔw kun n'u ka gɛlɛya kɔfɛ, Ala nana hɛrɛ d'u ma. Maa dɔw bɛ yen, u ma k'u ka gɛlɛya kɔfɛ, u y'a ɲini ɲiniko jugu la, Ala nana a tɔ kɛ masiba ye ka d'u ma, fo ka t'olu ka diɲɛba hɛrɛ in, u m'a sɔrɔ tugun. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛna maana min bɔ aw ye bi, Gunjanakaw ka maana don. Fatuma tun bɛ Gunjana, a n'a furucɛ tun bɛ Gunjana. U b'a fɔ a ma ko Basori. Fatuma ni Basori furula. Ala ni Basori ani Fatuma, u bɛnna furu kɔnɔ, bɛɛ dabali banna. Basori a filan bɛɛ ye den sɔrɔ ka a ɲɛ. Fatuma yɛrɛ fila bɛɛ ye den sɔrɔ a ɲɛ. U ye o ye, u bɛ wali denkundi kɛnɛ de kan. Kabi maaw b'a tulonkɛ kuma fɔ, o maaw nana fɔ ko: "E Fatuma, i ka denko gɛlɛyara dɛ, e ti den wolo wa?" A ko denko bɛ Ala bolo. Furu ye san 15 sɔrɔ, o ma den wolo. Basori denko ka d'a ye, n'a ye maa min den ye, f'a bɛ girin k'o ta. Fatuma wulila ka kɔrɔn boli, ka tilebi boli. Fatuma ye yɔrɔ caman boli, a ye furakɛli caman kɛ, a ye karamɔgɔ nasi caman bɔ. Ala ma den di Fatuma ma. Fatuma si nana se fo san 40 na. Furu ye san 22 sɔrɔ, Ala ma den d'u ma. Fatuma nana a cɛ lasigi. A ko: "Basori," a ko, "tiɲɛ la, ne b'a dɔn n ka di i ye, ne b'a dɔn i ye ne gasi sigi. Denko b'i la, i jɔrɔlen don n'i k'i bɛ muso wɛrɛ furu k'a sabu kɛ denko ye. A kana ne tɔɔrɔ, walahi o tɛ ne tɔɔrɔ. Ne furu nin kanu, n b'i deli, muso furu. N'i ye muso furu, n'o ye den sɔrɔ, o ye ne Fatuma den ye. Hali hɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ ne ye muso furu, Ala bɛ ne fana ta nɔgɔya dɛ." Basori ko Fatuma ma, a ko: "Fatuma, walahi n tɛ muso furu ka fara e kan. I ye n dusu suma. Den bɛ Ala de bolo. N'a diyara Ala ye, a b'a di. N'a ma diya Ala ye, a t'a di. Ne tɛ se ka muso si furu diɲɛ kɔnɔ min bɛna ne faamu komi e. Ne bɛ woro feere de kɛ. Ala ye hɛrɛ kɛ ne ye bi. Den bɛ Ala bolo." Fatuma wulila ka don maakɔrɔbaw kan ka Ala deli ko ale cɛ ka muso wɛrɛ furu. Aa, Fatuma tun ye hɔrɔn ye dɛ. Cɛ ko abada. Sufɛ, Fatuma bɛ wuli ka kasi. Ni cɛ ko: "Mun kɛra?" "Aa," a ko, "n furucɛ nin kanu, n b'i deli Ala kama, n b'i deli kira kama, walahi muso wɛrɛ furu, a ti n tɔɔrɔ. Ala ma cɛ da muso kelen kama. Masa Arahamani ko cɛ ka muso ta, ko muso naani. Ne jɛra muso ta, walahi a tɛ digi n na." Cɛ nin k'a ma, a ko: "Walahi ni Ala bɛ ne fa ta, Ala de ye n da kama, ne tɛ muso wɛrɛ fara e kan. I ka di n ye cogo min na, Ala k'an to nin cogo la. Den bɛ Ala bolo, n'a na kuma sera, a bɛ na dɛ." Ɛɛ, Basori ni Fatuma tun ka di ɲɔgɔn ye. Bɛɛ dabali banna nin maa fila la. O don, Fatuma a n'a filanw denw de bɛ fini ko, fo maaw bɛ yɛlɛ a la. Basori n'a ni cɛkɔrɔba tɔw sigilen don, bɛɛ mɔ, bɛɛ bɛ mɔdenw mina, bɛɛ denw mina, den t'a bolo. O ma Basori tɔɔrɔ. Fatuma bɛ bada la. Don dɔ, npogotiginin dɔ nana i kanto, a ko: "Hee, muso den wolobali yɛrɛ yɛrɛ ye bɔrɔkɛ de ye o. Han, hali anw fitininw bɛɛ filɛ nin ye bi, anw bɛ ka den wolo, muso den wolobali kɔni, o ye bɔrɔkɛ de ye." Denmisɛnw kɔmasera, o bɛ Fatuma kɔrɔma tigɛ. Fatuma y'i to ji la don dɔ, a ko e Ala, e ne tigi Ala, e jabaru masa wala, ne b'i deli Ala ye i ka masaya kama, k'i deli i ka cibaa kama, i k'a k'i ka maa ɲumanw kama, i ka den kelen di ne ma. Hali ni ne ma den in ye, i ka ne ɲɛ fila fiye, walima ne fa, ne ka taa ka den to. Ne cɛ sɛgɛnna, ne cɛ t'a fɛ ka ne dusu kasi. Ne cɛ, ne ka di n cɛ ye. Ne cɛ ye Ala deli ne ka denko la. Ne cɛ bɛ ne fɛ, nka den ka di ne cɛ. Ala ma den di ne ma. E Ala, ne y'e deli, n'i tulo bɛ n na, ni ne Fatuma ye sago kɛ, o sen jɛlen bolo jɛlen, Ala, den kelen di ne ma. Hali ni ne ma den ye, hali Ala, n'i bɛ ne fa den ka maa wɛrɛ k'a lamɔ. E Ala, n'i deli koyi. Aa, o duwawu jaabira. Maa barikalen dala kɔnɔ kuma bi jaabi. Fatuma ka duwawu jaabira. Kalo bɛ yɛlɛma waati min na, Fatuma nana jɔ kɔnɔbara la. Ee Fatuma, kabi maaw b'a nani, aa, Fatuma yɛrɛ t'a cogo la dɛ. Basori nana a dɔn Fatuma kɔnɔma don. U taara dɔgɔtɔrɔ bara ka taa lajɛ. Mɔgɔ minnu bɛ maa furakɛ kɛ, olu ko ee, a ko tiɲɛ la, nin ye hɛrɛ ye. Fatuma, i kɔnɔma don, den cɛ. Ee, bɛɛ dabali banna. Fatuma bɛ si, a bɛ duwawu kɛ, a bɛ seli la. Basori bɛ si, u bɛ duwawu la, u bɛ seli la. Basori nisɔndiyara. Fatuma kɔnɔ nana fo kalo 9 na. Ɛɛ, dɔw ko ko jinɛ kɔnɔ don, maa kɔnɔ tɛ koyi. Muso si bannen ka den wolo, he, e den wolo kuma bɛɛ ma tɛmɛ e kan de. Ɛɛ, dɔ ko jinɛ de ye kɔnɔ da la, dɔ ko n'i ye nin ye wa. Muso kɔrɔba ka kɔnɔfuru ka bonya, kuru de b'a kɔnɔ. Ni muso kɔrɔbayara cogo dɔ la, a bannen bɛ k'a cɛ ka muso wɛrɛ furu, i ɲɛ b'a la, o bana de filɛ a kɔnɔ koyi. Den tɛ dɛ, a bɛ nin wolo a ɲɛna, an b'a ye, n'o tɛ a den wolo waati bɛɛ tɛmɛna. Fatuma ka tin wulila don min na, u ye Fatuma ta ka don so kɔnɔ. Fatuma jiginna den cɛ la koyi. Ala, a ye den ɲumanba de bange, dencɛ ɲumanba. Musokɔrɔba minnu nana a dɛmɛ k'a lajigin, olu nisɔndiyara. Ee, kabako, ee, nin ye dencɛ ɲuman ye koyi. Den ni kunsigi finnen don mɔni mɔni. Den ni nin yɛrɛ de nana dugukolo kan. Musokɔrɔbaw nisɔndiyara. Ala ni jiginni digiyara Fatuma la. Fatuma y'i da fɔlɔ, u ye den ko k'a jɛ k'a da bamunan na ka n'a sɔrɔ Fatuma dalen don, a ɲɛ tugulen don. U ko Fatuma, Fatuma, a ɲɛ tugulen kumana. Aa, a y'a ɲɛ yɛlɛ. U ko a ma, a k'u ma ko a kɛra cogo di? E Ala, denyɛrɛnin kasi k'a bɔra. U ko Fatuma, Ala ye dencɛ ɲuman d'i ma koyi. U k'u bɛ den da Fatuma tɛgɛ kɔnɔ. Fatuma girinna k'a bɛ wuli k'a bɛ den in minɛ, kalaminɛ sinna ka pɛrɛn ten, jɛman sinna ka tigɛ ten, i b'a fɔ ko kulekanba dɔ de bɔra. Fatuma ko a Ala, ne kunkolo. Fatuma ɲɛ fila fiyena dɛ. Fatuma ɲɛ fila nana fiye, lumière jɛman dɔ de pɛrɛnna, i b'a fɔ ko sanpɛrɛn ka na jigin Fatuma ni kun ɛ jiginna so min kɔnɔ, a jiginna yen de kan. Fatuma ɲɛ fila bɛɛ taara kalo fɛ, k'a ɲɛ fila bɛɛ minɛ, k'a ɲɛ fila bɛɛ jɛ pa, k'a kɛ fiyentɔ ye o don. Ee, Fatuma ko Alahu akubar. Ɛ, ne bɛna n kun jigin ka n den lajɛ, Ala ye ne ɲɛ fila minɛ n na. A barika Ala ye koyi. Ɛ, a barika kira ye. A ye den kɛ ni minɛ a tɛgɛ kɔnɔ, nka a ma den cɛya ni musoya dɔn, a ma den ɲɛ dɛ. Ale jiginna don min na, den ni ɲɛ ba ɲɛ fila minɛna o don. O kuma ye fa bɛɛ labɔ. Hadamadenw dabali banna k'an ma nin ɲɔgɔn ye. Ɛ, an ma deli ka nin ɲɔgɔn ye dɛ. Ɛ, ka jigin yɔrɔnin kelen b'i den y'i ɲɛ la, kalaminɛ ka tigɛ i ɲɛ kan, k'i ɲɛ fila ta kalo fɛ, k'i fiyɛ, k'i fiyentɔya. Nin bɛ sɔrɔ subagaden de ye. Ɛ, dɔw ko he, nin den sugu tɛ wa? A nana kama de koyi, a bɛ ba in faga yan o. Nin tɛ den ɲuman ye dɛ. Basori bolila ka na ka na den ta ka da a tɛgɛ kɔnɔ. A ye Ala barika da. Nka Basori y'i da, a ye Fatuma ɲɛ lajɛ, Fatuma fiyennen don. A ko Fatuma, mun de y'i ɲɛ fiye? E Fatuma, mun de y'i ɲɛ fiye? E Fatuma, a ko Basori, denko gɛlɛya ne ma, ne bɛ kɔ kɔnɔ, ne ni npogotigiw bɛ tulonkɛ. U ye ne ka bɔrɔkɛ ko kuma de fɔ, ko muso wolobali tɛ foyi ye ni bɔrɔkɛ tɛ. Ne den filaw don, maloya ye ne sɔrɔ kosɛbɛ. Ne ye n sara Ala la, n ko Ala, den dɔ dun ne ma, hali ni ne ti den ye, i k'o den di ne ma. Ni ne ma den ye, Ala, ne fa den ka balo ne kɔfɛ, walasa maaw k'a fɔ ne wolola. Ala ye n ka duwawu jaabi, a ma ne fa, Ala y'o den di ne ma, nka a y'i ɲɛ fila minɛ n na. Kana jigin n na, ne tɛ Ala jalaki, n y'a ɲini Ala fɛ ten de. N cɛ, ni e ye den ye, ne Fatuma lafiyara. Bɛɛ kasira o don. Kuma ye dugu fan bɛɛ bɔ. Ee, ko den dɔ wolola. Hee, a wololen y'a ba ɲɛ fiyɛ. I tɛna kɛ ni suba don. Ɛ, musokɔrɔba kɛ nin ka den wolo tɛ gansan ye o. N'i ye subagaden kɛ nin wolo maaw kɔni kɔrɔ, i b'i sigi o ko kan dɛ. O don cɛkɔrɔba nisɔndiyara, n'o ye Ba Sori. A taara ka taa woro san, a ye saga san, a ye ɲɔ ni fɛnw san. Fɛn fɛn kan ka bɔ denkundi na, a y'a bɛɛ ɲini ka na. Dugu cɛkɔrɔba bɛ nisɔndiyara, bɛɛ ko: ee, Ba Sori ye anw dɛmɛ ka den 10 ni denkundi kɛ anw bolo. Ni kungo o kungo bɛ adamaden na, a fɔlɔ de bɛ sigi ka so. Ee, Ba Sori nana koyi. Ni a ma ɲɛ, Ala ye den d'o ma, an k'an seko kɛ dɛ. Dugu cɛkɔrɔba bɛ na, alimami yɛrɛ nana denkundi don. U ye den ko k'a jɛ k'u bɛna den tɔgɔ da Isihaka. U tun y'o de ŋaniya ko Isihaka, k'u bɛ den tɔgɔ da o la. Ba Sori yɛrɛ nisɔndiyalen sigilen b'a teriw kɛrɛfɛ. U ye denkundi minɛn bɛɛ labɔ ko ka den tɔgɔ wele, ko ka wuli ko ka taa dugawu kɛ den tulo kɔnɔ, ko k'a tɔgɔ wele. Aa, masa, o kɛra waati min na, sɔgɔsɔgɔ dɔ sinna ka Ba Sori minɛ jama la ten. Ba Sori bi ka sɔgɔsɔgɔ, i b'a fɔ komi n'a fɔ ni basijala ye buni adamaden sara. Ba Sori bi sɔgɔsɔgɔ la. Kabi sɔgɔsɔgɔ in, maaw ka jate t'a kan, fo maaw hakili nana d'a fɛ. Ba Sori bɛ sɔgɔsɔgɔ la dɔrɔn. Ee, Ba Sori ka sɔgɔsɔgɔ juguyara. Cɛkɔrɔba sɔgɔsɔgɔra ka sɔgɔsɔgɔ fo ka sɔgɔsɔgɔ tɔ laban joli ma. Ba Sori y'a disi minɛ. Maaw ye Ba Sori minɛ ka ji d'a ma, ko kɔrɔ nin ye sɔgɔsɔgɔ gansan ye i den ka denkundi kɛnɛ kan. Ba Sori sɔgɔsɔgɔra, jelikuru na bɔra. Ala ye Ba Sori ka miniji dɔgɔya. Ba Sori sara denkundi jama la yen. Bɛɛ dabali banna. Ba Sori y'i lasama k'a to sɔgɔsɔgɔ la, a ɲɛjɛ taara kalaminɛ fɛ. Ba Sori y'i danbere bɔ diɲɛ na. Cɛkɔrɔba sara a den fɔlɔ ka denkundi kɛnɛ kan, o ye maaw dabali ban. Cɛ dɔ y'i sigilen to, a ko n ma deli ka ni ɲɔgɔnna subagaden ye dɛ. Den wolodon kɛra a ba ɲɛfiyɛn ye, a denkundi jama kɛra a fa sadon ye. Nin ye mun de si den sugu ye? Ee, maa kan ka siran nin den ɲɛ. Ayiwa, an bɛ bi maana bila yan. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ni n donna maa min gasi la, o tigi ka yafa n ma, ka d'a kan nin ye hinɛ ni makari maana de ye. Nin baro in bɛ sabali de yira, a bɛ hinɛ ni makari de yira. Ɔ, den min filɛ nin ye ta, ka bɛ Ala k'a d'a ma hɛrɛ ye, ni Ala n'a kira ye sini jira ne ni aw la. N bɛna maana nin tɔ lase aw ma. Den in bɛna gɛlɛya jugu min ye diɲɛ dugukolo kan, a bɛna bɔnɛ min ye, a bɛna min ye dugukolo kan, n bɛna o maana fɔ aw ye. N b'a fɔ sa, Ala ka an bɛn sini.